Nega masake aye taran flale dinema ko nega barabauke benata barage ni dusukun be barikala ya ni masake te kalamo Aku jangan pelatih dong, maka dulu di dong, maka ada kayak kele. Aku nanti dong ni sih. Saya dia pada dalam ni, ni sekian ni cibara foi ke video dengan nak cari apa pun soalnya. Ini teman saya masuk ni apa ni? Nah dulu nak apa soalnya no. Saya anu soal mah. Dorot je ko pati. Basi teo. Awo. Emba yala de la sam. Otuka maketa to mama atara dula. Taman kelen drum ko bla bara la choy la singe de sa. Ne nyebila Salvatore de boy. Musala cheni dabla sa mena doni ge kan la fia don sa. I ko si de ko mi nye de. Mun ko foete no che amna doni ga la jula kwa. Aya kan bara ge. Ako nega jago ke katalan flawere soro ala ne jago ke katalan flawere soro
ni ne makɛ nana n bɛna jira a la ko ne tɛ sarabatɔ ye ko ne ye baarakɛla yɛrɛ de ye n bɛna n ka baarakɛlen tɔnɔ jira n ka makɛ la a bɛna o ye sisan. Masakɛ bɛ ka ɲale a y'a ka siraw labɛn a bɛna ka baarakɛlaw filɛ masakɛ ka si sɔrɔ bada masakɛ ka si sɔrɔ bada masakɛ bɛ seginna a y'a ka jɔn wele jɔn gɛrɛla n ka datigɛli kɛ masakɛ i ka si sɔrɔ bada ayiwa masakɛ i taatɔ i ye talan duuru di ne kalifa ne ma filɛ ne taara ka baara kɛ i ye talan duuru min di ne ma o filɛ ne taara ka baara kɛ ka duuru wɛrɛ sɔrɔ tɔnɔ ye masakɛ o filɛ i ka si sɔrɔ bada a ɲɛna jɔn ɲuman danamɔgɔ i kɛra danamɔgɔ ye ko fitinin na n'a kobaw kalifa i ma na an ka ɲagali ɲɔgɔn fɛ o ye ka ni sɔrɔ masakɛ o bɛ a ka jinɛ la nɛɛma la kɔni dɔwɛrɛ gɛrɛla masakɛ i ka si sɔrɔ abada i taatɔ i ye talan 2 de di ne ma ne ye baara kɛ ka talan 2 wɛrɛ sɔrɔ tɔnɔ ye a fɛ a ɲɛna danamɔgɔ i kɛra danamɔgɔ ye ko fitinin na n'a kobaw kalifa i ma na an ka ɲagali ɲɔgɔn fɛ masakɛ ye o fana don a ka jinɛ sabula a kɔntara kosɛbɛ o ye baaraba k'a ye talan 1 fana dira dɔ ma o fana bɛna gɛrɛ a ka datigɛli kɛ a ye baaraba de kɛ masakɛ ka si sɔrɔ bada masakɛ ne y'a dɔn tigi ka bɛ ka talan tila ne y'a dɔn k'e mɔgɔ gɛlɛn ye ne bɛ dɔn e ma suma dan yɔrɔ min dɛ i b'a fɛ ka suma tigɛ ye i ma serili kɛ yɔrɔ min i b'a fɛ ka kanni kɛ masakɛ ne siran ne e ɲɛ kɛ han n taara i ka talan n y'a dogo dingɛ na n ma baara kɛ o a filɛ nin ye hɔn Donjugu salabatɔ e tun y'a dɔn ko ne ma danni kɛ yɔrɔ min na ne bɛ suma tigɛ ye ko ne ma sirili kɛ yɔrɔ min na ko ne bɛ suma kan ye aya e tun kan ka taa ne ka wari bila banki la ne ko segitɔ tun na ani a tɔnɔ sɔrɔ fɛn bɛ min bolo dɔ na fara a ta kan a na jigi ka fɛn tɛ min bolo hali fitinin min b'a bolo dɛ o bɛ bɔsi a bolo k'a di camatigi ma ni donjugu kɔni